Akateli, Achekai, Anokai. Ibe om nanani ere, wa ibe om nanani anduye. Nyokote nyokomanda, andilula, c'est de la qualité. Nyokote nyokomanda, andilula, c'est le numéro 1. Sokononala, abe mana mana, halikene malala, abe mana mana ke. Ukasi manko, c'est recommandé. Ukasi manko, c'est de la qualité. Andi Baratelima, Chenyuma, Songo Matematia, Andi Baratelima, Telima, Wadaka di Tro. Sojo la la fiera, Pendirike la fiera. Ibe om nanani here, Mali on severa. Andu intérieur, andu extérieur. Songo Matematia do, Andi Simankol. Apara no kanyine, Abeja teliala, Abika so nuguya, Songo Matematia. Bara no kanyi, ibi bara no kanyi. Sogo no tani, kene mata, abara no hanyi. Ibi om, ibi om, ibi om, ibi om, ibi om, ibi om, ibi om. Chambre de commerce et d'industrie du Mali ɲɛma sugandi ɲɛbila baaraw hukumu kɔnɔna na Bamako magokobatigi ko olu farala ɲɔgɔn kan ka se k'u ka ɲɛma sugandi baaraw sigi sen kan dimanche don marisi kalo tile fɔlɔ san 2026 min sen fɛ Umaru Jalo ko danaya dara ale kan mun bɔra o ko la an bɛna olu yira u la ni kunnafoniya ninnu sen fɛ. Yogoro sala wale nunu ye an ka laadakɔrɔw ye mun bɛ sigi sen ka cɛmisɛnw ani musomisɛnw fɛ ni sunkalo ye tile 10 sɔrɔ o de hukumu kɔnɔna na ko u taara bɔɲɔgɔn ye kɛ ka ɲɛsin Mali kɛnɛya minisiri ma n'a bɛ colonel major Assa Badialo Touré ale ko fɔ a bɛna ɲɛfɔli sɔrɔ o ko kan ni kunnafoniya ninnu sen fɛ. An balimaw ni de ye an ka kunnafoni bakurunbaw ye ka kɛ ni bin dɛnɛ ye marisi kalo tile 2 san 2026 an bɛna mun walawalaw ye ni sisan da in na o kama an b'a fɔ n k'aw bisimila Advance TV ale jabaraniso sanfɛla la i n'a fɔ an tun ye a fɔ aw ye cogo min na Mali makobatigiw olu ka ɲɛma sugandi ɲɛbila baaraw hukumu kɔnɔna na min ye ka dɔn k'a fɔ an ka chambre de commerce ale ɲɛmaw Bamako ɲɛma sugandi wulikajɔ ko olu sigira sen kan ka kɛ ni dimanche don ye. Ni wulikajɔ ninnu senfɛ Umaru Jalo ko danaya dara ale de kan anw ka ɲininikɛla Mamadu Jalo ale tun bɛ a kɛnɛ kan a ye minnu sɔrɔ aw ni ne an ka jɛn k'o lajɛ. Chambre du commerce et d'industrie du Mali n'ale an ka jamana sɔrɔ bosonbaw ani a magobatigiw ka soba ye. Ko faba o bureau sigili o kalafiliw bolodala karido marisi kalo tile fɔlɔ la. An ma ladɔnniya k'a fɔ nin kalafili kofɔlen a ye nin kulu kofɔlenw maa bɛɛ lajɛlen dalajɛ k'a daminɛ an ka marabolo fo ka na se faba yɛrɛ kɔnɔtaw ma. Okumu kɔnɔ ɲani baaraw nun doni cɛ u ye jateminɛ kɛ walasa maa minnu kan k'u sen don ni kalafili baaraw la n'o y'a sɔrɔ olu maaw dafalen don. O sɛgɛsɛgɛliw baara kɔfɛ fɛn min ye kalafiliw ale boloda la min kɔnɔna la maa kelen ale de tun ye cɛbɔ ye min naɲinina fɛn min ye bɛnkan dɔ senfɛ min yɛrɛ sera ka bila sen kan nin kulu kofɛlenw ale maaw ni ɲɔgɔn cɛ. Walasa bɛn ani kelenya u bɛ se ka sabati ani fɛnɛ ɲɛta bɛ se ka sinsin cogo min na i n'a fɔ jamana ɲɛmaaw yɛrɛ y'a laɲini cogo min na. O hukumu kɔnɔ Umaru Jalo ale de kɛra maa ɲɛmaa ye Bamako ale kɔnɔna la walasa ka se ka nin kulu kofɔlen a bureau maa tɔw ni k'olu sigi. O hukumu kɔnɔ maa minnu tun bɛ yen nɔ n'olu fɛnɛ tun ye cɛbɔ ye a y'olu maa dɔw ta k'olu fara a yɛrɛ kan walasa u bɛɛ lajɛlen bɛ se k'u fanga fara ɲɔgɔn kan cogo min na jagokɛlaw ani an ka magobatigiw olu bɛ se ka nafa sɔrɔ u ka baara in kɔnɔna la. Ni mɔgɔw ye danaya da i kan i tɛ se ka dɔwɛrɛ fɔ foli kɔ u ye an bɛ dugawu de kɛ u ye danaya min da ni équipe in kan Ala ka an dɛmɛ ani u ye ci minnu kalifa an ma an ka se k'o kɛ ka ɲɛ u ka dususuma sɔrɔ a kɔnɔ an ka se k'o kɛ ka ɲɛ u ka lawasa sɔrɔ a kɔnɔ. Baara ka ca an bolo kosɛbɛ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la n'i y'a mɛn i bɛ baara wɛrɛ da ba ko dɔ kɛra kɔsa in na sisan n y'o f'i ɲɛna baara yɛrɛ ma sɔrɔ ka campagne bɛ senna tuma min na Ala nana kɛ sukoro kura jenina yɔrɔ ni baara bɛ yen fɔlɔ mɔgɔ dɔw ka nafolo mɔgɔ caman ka nafolo tiɲɛna cɛw ni musow dɔw bolofɛn bɛɛ jenina dɔw yɛrɛ ko k'u t'u fili tasuma la an bɛ se ka baara wɛrɛ daminɛ ni o tɛ fɔlɔ
biro in bɛɛ lajɛlen jɛlen don kan ni ala sɔnna o n'a ɲɔgɔnnaw caman de bɛ yen. Baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun jateminɛlen don an ka minisiri mun sigilen don jago fo ka taa se bamayɛlɛmali koɲɛw ɲɛnabɔli ma ale ka nɔrɔbila fɛ ani fɛnɛ ka fara kiiri tigilamɔgɔ dɔ kan min na o bɛ jateminɛ kɛ yala ni sariya sɔsɔ o ma kɛ nin kalafili kofɔlen senfɛ olu bɛɛ lajɛlen ka sɛbɛntiyali kɔfɛ fɛn min ye Bamako ale kɔni biro o sigida bɛɛ y'a ka nisɔndiya yira k'a fɔ nin biro in ye bɛɛ ka biro ye wa u kan ka kɔkɔrɔma don a ka baara nataw la cogo min na ɲɛta bɛ se ka sabati chambre du commerce et d'industrie kɔnɔna la. Kunnafoni nasira wɛrɛ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ka tali kɛ sunkalo ale hukumu kɔnɔna na san o san ni sunkalo ye tile 10 sɔrɔ Mali laadaba dɔ bɛ yen min bɛ ɲɛnamaya cɛmisɛnw ani npogotigiw fɛ ni an b'a fɔ a ma ko yogoro yalima sala walewale ale de hukumu kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni sibiridon ye février kalo tile 28 yogoro ma ko olu taara bɔ Mali kɛnɛya minisiri ye minnu bɔra o ko la an ka jɛn k'o lajɛ. Jeme mankanba jidunu tɛgɛrɛ kan fɔ dɔnkili dumanda ninnu ye wale ye min bɛ daminɛ sunkalo tile 10 na ka taa u bɛ wele yogoro walima sala walewalekɛlaw denmisɛnninw de don minnu si bɛ taa ni ɲɔgɔn ye u bɛ yala du ni ɲɔgɔn cɛ min ye ka dɔnkili da ka mɔgɔw mabalima walasa sunkalo kɔnɔna na u bɛ warimisɛn ale ni balo dɔw sɔrɔ cogoya min na bi yogoro ni bi sala walewalekɛlaw ka taama sera minisiri min ɲɛsinen don kɛnɛya ani du kunkankow ma n'a bɛ fɔ ale ma ministre de la santé et du développement social u y'a laɲini ka na minisiri fɛ min ye u ka jidunu ye ka n'o fɔ o yɔrɔ in na minisiri kɛlen k'u bisimila a ye ladilikan caman d'u ma. N b'a dɔn sunkalo mana tɛmɛ tile 10 kan ni wale ninnu bɛ daminɛ n'u b'a fɔ sala walewale ani yogoro mais action don minnu bɛ ka tunu parce que a tɛ kɛ yɔrɔ caman bon an b'a fɛ a ko ka kɛ ka ɲɛ a b'a to an tinw bɛ don ɲɔgɔn na a b'a to jamanadenw bɛ fɛn caman faamuya an y'o de fɔ an n'an seginna kɔrɔlenw ma jamana ɲɛmɔgɔw k'u ka ɲin'an san kɛ éducation ni culture ye a bɛ dabɔ pour que denmisɛnninw ka fɛn kɔrɔ caman faamuya an bɛ fɛ éducation école dɔrɔn tɛ sokɔnɔna yɛrɛ éducation b'a la c'est-à-dire dutigi ka kɛ dutigi ye gadonmuso ka kɛ gadonmuso ye denw fana ka kɛ denw ye bɛɛ ka a jɔyɔrɔ fa du kɔnɔ n'o ɲɛna kin kɔnɔna fana bɛ kɛ an y'a ye kin kɔnɔna ninnu na mɔgɔ minnu ye filan ye olu de bɛ nin fɛn ninnu kɛ ɲɔgɔn fɛ n'u ye ɲɔ ni malo ni fɛn minnu sɔrɔ ni ala ye sunkalo ban u bɛ tobi ka jɛ k'a dun ɲɔgɔn fɛ a b'a to musomanninw bɛ se tobili la u bɛ se wari mara cogo la u bɛ se wari utiliser la donc nin ye ko ɲuman min ye halisa ala ka kɛ ɲɛta ye ala ka jamana basigi n'a kɛra ko denmisɛnninw bɛ ɲɔgɔn dɔn hali ni mɔgɔ ɲɛyeleke nana kin kɔnɔ u b'a fɔ nin t'an dɔ ye dɛ u bɛ se ka boli ka taa lase u somɔgɔw ma u bɛ dɔ bɔ insécurité la donc halisa ala ka sunkalo tɛmɛ ko ɲuman ala k'a d'an ma. Ka fara denmisɛnninw kan min ye conservatoire ale ENA o école caman kun bɛ nin yogoro ni sala walewale in kɛnɛ kan u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye min b'a to dɔnkili ni dɔnkilidakan in ale kana tunu walasa mɔgɔw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogoya min na u kɔ denmisɛnninw walima u dɔgɔninw olu fana bɛ se ka dɔnkili in ta ka sɔrɔ yɛlɛma ma don a la. Ayiwa kunnafoniya bɛ taga ɲɛ halisa sunkalo hukumu kɔnɔna na association badenya tɔndu wasulu olu ye u ka suntigɛ sigi sen kan ka kɛɲɛ ni sibiridon ye février kalo tile 28 ni suntigɛ in kɛnɛ kan min ye wasolonkadenw ye ka taa fara u yɛrɛ kanubagaw kan olu bɛɛ lajɛlen ye wele jaabi ko sigi kun tɛ dɔwɛrɛ ye sunkalo o ye ɲɔgɔn dɛmɛ ale ni ɲɔgɔn bilasira kalo de o de hukumu kɔnɔna na ko u ye o wale yaw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan anw ka ɲinili kɛra Isa Sise ale tun b'a kɛnɛ kan a ye minnu sɔrɔ aw ni ne an ka jɛn k'o lajɛ. Badenya sindiya ani ɲɔgɔn dɛmɛ kɔnɔ wasolonkaw ka tɔn min bɛ yen n'a bɛ wele ko badenya tɔn olu ye wele bila maa caman ma ni don tɔgɔla in na ka se ka suntigɛ kɛ hɛrɛ la wa nin tɛ nin lajɛrɛ in siɲɛ fɔlɔ ye. An ka association bɛ tɔnsigiw kɛ an bɛ musow dɛmɛ an ka musow ka dépistage kɛ ka tila ka formation ni fɛnw kɛ ni san yɛlɛmara an b'an ka 8 marsiw fêter bon an fana y'a ye an ko an fana k'a lajɛ an ka suntigɛ kɛ donc an ye suntigɛ daminɛ ni an san 4nan ye an ka laɲini ye de ka na ala ye dɛmɛbaga d'an ma an yɛrɛ fana ka se ka an balimamuso minnu fana bɛ degun kɔnɔ an ka se k'olu dɛmɛ
nin ko in denbaya kun be maa min bolo o de ye Saninja ye n'ale ka wuli ka jɔ fanga ka bon kosɛbɛ fɛn min ye ɲɔgɔn dɛmɛ o fan fɛ. Ne sewalen don su in na nin kɛnɛ in kan ne bɛ wasolonkaw ka kɛnɛ kan n'o ye badenya tɔn ye donc muso cɛsirilenw de don u ni cɛ fɛnɛ jijalen don minnu b'u soutenir minnu b'u dɛmɛ u ka baarakɛtaw la don o don donc san o san u ye jama fara ɲɔgɔn kan ka suntigɛ kɛ n'u limanaw ye an bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko sunkalo ye wagati kɛrɛnkɛrɛn wagati mun ye dɛmɛ kalo ye wagati mun ye ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ye donc ni ko k'an ka jɛ i ko k'an ka nisɔndiya an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ne bɛ foli di wasolon cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen ma donc n bɛ foli d'u ma mun y'a to u ye danaya da ne kan k'u ka marrainenya di ne ma ɲinan ye a san 3 ye an bɛ ɲɔgɔn bolo n b'a fɔ ko nin ye ko daminɛ de ye nin tɛ ko laban ye. maa caman wɛrɛw kun fɛnɛ bɛ kɛnɛ in kan i n'a fɔ Jɛnɛba Sɛk minnu ye nin hakilina in fo kosɛbɛ. bon ne bolo hakilina ɲumanba don parce que a bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔw tinw don ɲɔgɔn na a bɛ kɛ sababu ye ka bɛn ni keleya sinsin adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ min b'a fɔ a ye na an ka jɛ ka sun tigɛ o ye ala ko de ye diinɛ ko de don vraiment ko ɲumanba de don an bɛ ala deli ala ye ɲinan yira an bɛɛ lajɛlen na cogo min na ala ka san caman yira an bɛɛ lajɛlen na ten ka kalo in timɛ kalo barikama in k'a timɛ yira an bɛɛ lajɛlen na ni nin bɛ jamana kɔnɔ ala barika la kow bɛ nɔgɔya o. mɔgɔ mun y'a organiser ala k'a kɛ san wɛrɛ tuguni u ka organiser an ka n'a kɛ u ye nin suntigɛ min kɛ i b'a sɔrɔ dɔ bɛ yen bi a ye suntigɛ nɔ mɛ suntigɛ in tun se t'a ye baraji min sɔrɔl'o la ala k'o baraji jɔ mali ye ka mali sumaya. lajɛrɛ in sen fɛ association badenya tɔn sago de ye halisa bɛn ni kelenya bɛ se ka sabati cogo min na tɔndenw ni ɲɔgɔn cɛ wa suntigɛ in kun cɛra ni dugawu don ye k'a lase tɔnden minnu fatura. ala ka dugawu kɛlenw bɛɛ lajɛlen minɛ nin waati na an bɛ taa jamana kɔkanko kibaruya hukumu kɔnɔna na Mamadu Jalo ale ye minnu sɔrɔ an ka ɲɛmadaw fɛ. Guinée Bissau kaw fɛ yen nɔ fɛn min ye fanga sinamatɔnw ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ u kɔni labɛnnen don walasa ka se ka sigi ka kuma kɛ ni finitigilakaw minnu bɛ Guinée Bissau ale ɲɛmaya la an bɛ wagati minɛ ko sisan u ye nin lase ninnu kɛ bɔlɔlɔ sira fɛ k'a yira k'a fɔ fɛn min ye nin finitigilaka kofɔlen ninnu ye u kumakanw ni k'olu labato ka d'a kan u y'a yira k'a fɔ fɛn min ye fanga dafiri kɔfɛ u bɛna ale fɛɛrɛ kɛ ka se ka maaw bila sen kan Guinée Bissau mara ni k'a dayɛlɛ ka se ka fɛɛrɛ kɛ cogo min na bɛɛ fanga o bɛ se ka segin so. Afrique du Sud kaw fɛ yen nɔ maa minnu bɛ tali kɛ sitiw la olu bɔra k'u ka dusumakasi yira ka sababu kɛ l'Amérique jamana fo ka taa se Israel jamana ma olu ye bamanciya wale min ta ka Ali Khamenei ni k'ale bɔnɛ ani na Iran dugu kɔnɔ ani fɛnɛ u bɔra k'u ka kɔkɔrɔmadon yira ka ɲɛsin Iran jamana ma nin kulukofɔlen u y'a yira k'a fɔ l'Amérique jamana filɛ nin ka bingani wale min ta ka Iran jamana sɛgɛrɛ a kɔni tɛ bɛn diɲɛ sariyaw la. Belgique ale ni Faransi ka wulikajɔ dɔ senfɛ o kɛra sababu ye fɛn min ye batonba min bɛ pétrole ta kɔgɔji sanfɛ ni ka wulikajɔ kɛ ka se k'o dɔ minɛ an mana dɔnniya k'a fɔ ni bato kofɔlen ale kɔni bɛ wele ko flotte fantôme n'o ye Russie jamana ale bato ye o ni lase ninnu kɛra fɛn min ye Belgique a ma ɲɛmaaw fɛ fo ka taa se Faransi ma o y'a yira k'a fɔ fɛn min ye ni bato kofɔlen ninnu ye u kɔni dagalen tɛ ka boli kɔgɔji kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko Méditerranée o hukumu kɔnɔ ni wulikajɔ ninnu sabatilen don walasa ka se ka dankari kɛ nafasɔrɔ sira min bɛ sɔrɔ Russie jamana fɛ pétrole ko ale sira kan ka se ka olu bali i n'a fɔ Union européenne ale ka ɲɛngiliw b'a yira cogoya min na ka ɲɛsin Russie jamana ma. Iran jamana ye laseli kɛ k'a yira k'a fɔ mugujugu min cira l'Amérique jamana fo ka taa se Israel jamana fɛ olu ka dugu kɔnɔ o kɔni o ye maa 165 bɔnɛ a nin na kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min ye musomanin fitininw ka lakɔliso min bɛ yen nɔ o kɔni sɛbɛkɔrɔ cira k'a sababu kɛ mugujugu ninnu ye u y'a yira k'a fɔ Israel ale ni l'Amérique jamanaw ka mugujugu n'o o de kun talen don k'o kɛ kumakan ye walasa ka Iran jamana kɛlɛ o kɛra sababu ye ka nin funankɛni ninnu bɔnɛ u ni na fɛn bɛ tali kɛ Iran président na ale ye tasibila kɛ ka ɲɛsin maa minnu ni tora nin mugujugu in na ani fɛnɛ k'a yira k'a fɔ wulikajɔw bɛna sabati walasa maa minnu kɛra nin sababu ye ni ka tajuru sara kɛ ka ɲɛsin u ma. Ayiwa an balimaw i n'a fɔ aw yɛrɛ y'a faamuya cogo min na nin de bɛ dansigi an ka bi kunnafoniyaw la an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn Advance TV sugandili la ka se k'aw kunnafoniya ka dugawu kɛ ko ala ka Mali lataa ɲɛ aw k'an bɛn don wɛrɛ.
barateli a cɛ kaɲi a nɔ kaɲi ibe om nana ni here wa ibe om nana ni andu ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn manda andilu la c'est de la qualité ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn manda andilu la c'est le numéro 1 sokɔnɔna la a bɛ manamana hali kɛnɛmana la a bɛ manamana kɛ u ka siman kɔ c'est recommandé u ka siman kɔ c'est de la qualité an di baara telima cɛ ɲuman sɔngɔ dama tɛmɛ diya an di baara telima wa da ka di trop sojo la la fiera pentiri ke la fiera ibe om nana ni here mali ho severa andu intérieur indox andu extérieur exdox songo dama teme diado ani siman kol apara no kanyine abeja teliala abika so nuguya songo dama teme dia bara no kanyi ibi om bara no kanyi sogo no tani kene mata abara no hanyi ibi om